Ɲagale, e sira min surɔ? Ne sira dugu bɔda la. Tule ye wa? Hali ma siran? Ma, e yɛrɛ b'a dɔn ni kamanagan bɛ mɔgɔ kan, i tɛ fosi ye. E kɔni b'a dɔn k'a fɔ k'e ka nin boliboli tɛna i fa bɔ a ka taga siraw kan. Surɔ e cɛlakaw nana, e fa in ye dugu bɛɛ yaala, a m'i ye. Ne yɛrɛ ye fan bɛɛ yaala, ɲɛ ma da i kan. E kɔni b'a dɔn k'o tɛ ko ɲuman ye. Lagosi tɛ lagosili ye, e fa ma min da ne kan. Kɔrɔfɔli tɛ kɔrɔfɔli ye, e fa ma min da ne kan. E b'a dɔn k'a fɔ n'i ma taa nin furu in na, ne ka furu b'a da fɛ. Wa a diyara i ye o, i bɛ taa nin furu in na. A ma diya i ye o, e bɛ taa nin furu in na. Tɛmɛ i ka bila n ɲɛ. Ba ni sɔgɔma. Nba, ni sɔgɔma. Ba, ne nɔ taa ekɔli la. N'i taara ekɔli la, i k'i teliya ka segin hɔn. Bon, an bɛ jigin midi wa, an bɛ tila ka taa wula fɛ tuguni. Hali n'aw jiginna 13h, n k'i k'i teliya ka taa ka segin de. E yɛrɛ bɛ nɔrɔ kalanko la, e yɛrɛ maa min cɛlakaw kan ka na. Sɔɔni dɔrɔn e bɛ taa i ka furu la. Yɔrɔ i kɔni tɛn'i to o la k'i bɛ e kalan kɛ o. N b'a dɔn furuko in man di ye ko kalan ɲamɔgɔ den e dangaden wololen. Tɛmɛ ka bila ɲɛ, mɔgɔ sugudɔnbaliw. I tɛ k'i bɛlɛ k'i jɔ yan nɔ, ɲɛ ka fɔ i la min ye, n bɛ fa tigɛ ka bɔ ɲɛ la, mɔgɔ molobali. Ɲagale, e kun taara min? Ne ma taa yɔrɔ la. E kun taara min? E kun taara min? Ne ma kɛ ka da ɲɛna ha, ne ma kɛ ka da ɲɛna. O tɛ o k'e tɛ furu, e taara jɔn ye ko ma furu ka ye, e bɛ ma furu wa ha? Ni ye n wele ka ni ɲɛ foni la min cɛ de bɛ den kari, e bɛ ma furu wa? E bɛ ma furu wa? Batara den bi ta ko k'e ne ka yɛlɛ ka bɔ k'e e ma ye. Ne sunɔgɔ, e bɛ mun na yɛ? Ɛɛ Yiriba. Naamu kɔrɔ. N'i y'a ye ne y'aw wele ka sigi, baasi tɛ. Ala kana kɛ baasi ye. I denmuso n'o ye Ɲagale ye, Ɲagale b'a fɛ k'an kunmasuuli. E b'a kalama kabi an mɔkɛw tile fo ka na bila bi la, den si tɛ yen k'a fɔ ko min sera furu ye k'an b'a don furu la k'a ko k'a b'an kumakan sɔsɔ. Ne ye Ɲagale don kalan na, kalan ye tiɲɛ ye, nka ni furu wagati sera dun, o ti kɛ. Kan ka kɛ. Ne y'i ba kalan ma furu ma ko fo kalan, kalan de bɛ nin furu wali ale de y'a yɛrɛ wolo. An ka kabila ye kabilaba de ye. N'a fɔra ko e ka nin ko sugu kɛ, an bɛna ɲɛ jɔ balimaw ɲɛ la cogo di? An bɛna ɲɛ jɔ an sinjiw la cogo di? An ka du bɛna kɛ cogo di? Hey, den wolobaga ta tɛ den ye dɛ. Ne de y'a wolo. Nka ne dɔgɔnin ye e min ye, e de y'a fa ye. Ni ɲagara ka kɔɲɔ sera bi, n'a taara sɛbɛntigɛyɔrɔ la, e b'i da ka de ka taa yira k'a fɔ k'e de y'a fa ye. N'a fɔra k'a bɛ ka ban furu ma, e ni ne ani ba, an bɛɛ de bɛ fara ɲɔgɔn kan. A bɛ ɲɛ cogoya min na ka taa o sira kan. Nka jahanɛmɛden ko k'a tɛ furu. Sani an ka du kuma ka suli, sani an ka kabila ka lanɔgɔ, bi kɔni a tɛ siya bi dɛ. Kunu n y'a fɔ ɲagalen ye k'a caya, n y'a fɔ a ye n ka kana bɔ du kɔnɔ, n ko bi su in na a cɛlakaw bɛ na. Su dɔ ɲagalen pan ka bɔ ka taa siya kunfɛ. O ka ɲi wa? O tɛ ko ɲuman ye. Han? E min y'a ba ye, e ma fɛn fɔ, e ma fɛn fɔ. Ne t'a kalama k'a fɔ k'a bɔla yɛrɛ. Ja ja bajugu n'a ta ka taa bila kungo kɔnɔ. Ka sɔrɔ k'i yɛrɛ n'a fɔ k'i t'a kalama. Ne kɔni ye min kɔni f'i ye, ɲagalen ka nin furu kelen n'a ma kɛ, e ka furu de b'a da fɛ. Ɲagali ta tɛ dabila dɛ, e ta bɛ dabila. E ɲagalen, ɲagalen ka nin yɔrɔnin na ye tan. Ɲagalen, o tuma mun b'i la? I dun ma ye ɔkɔliso la kunun, mun kun b'i la? Ɲele, e yɛrɛ b'a dɔn kunun ne cɛlakaw kun ka ɲi ka na. O siratigɛ la, ne taara dugu bɔda la, ne sira yen nɔ. Dugu jɛlen, maa ye ne ye, maa taara ni ne ye so. Ba ma kɔlɔkɔlɔ bugɔli da ne kan. E ka ne kɔnɔ ye ban. Ee, ɲagalen, i ma dɔn e fa tɛ hinɛ. A fɔ mɔgɔ bɛ se ka i den bugɔ tan. O tuma a tun bɛ fɛ k'i faga de wa? I yɛrɛ m'a fɔ k'i tɛ furu, f'i b'a fɛ k'i ka kalan de kɛ. N'i tilala ka baara sɔrɔ tuma min na, ka sɔrɔ ka furu. A fɔ an mansaw ma se nin ko dabila ye ten sa. Olu yɛrɛ bɛ e diyagoya tan ka taa nin furu in na. Yalima n'e taara nin furu in na, e na se ka mɔgɔ bonya yen wa? Ka d'a kan furu in ma diya i ye depuis a daminɛ, u y'i diyagoya de k'i don a la. An mansaw sera sabali ye dɛ. Ɲele, ne fɛ ko maa bɛ an ka fan ne fɛ. E b'a dɔn kunun maa bɛ min fɔ ne ye, k'a diyara ne ye ko ne bɛ taa nin furu in na, k'a ma diya ne ye ko ne bɛ taa nin furu in na. An jigi banna koyi. An bɛna ji kɛ jɔn ye sisan? E ɲagalen, an jigi ma ban. Fɔlɔ an ye directeur bila k'a ka taa Bana hakili yira ɲɔgɔn na. Directeur ma se ka Bala faamuya. Nka nin sen an bɛ Baseriba bila a ka taa Bala faamuya. Sabula u bɛ bɛnbɛnbɛn min na dugu in kɔnɔ, Baseriba sen t'o la. Baseriba bɛ se ka an dɛmɛ kosɛbɛ. N y'i ka kɔrɔfɔ mɛn, an ka taa. N bɛ min f'i ye Yiriba, ɲagali a tɛ to ne fɛ yan bi dɛ. Su in na bɛɛ an b'a cɛ ka taa di a cɛ ma. A ka minɛ nɔgɔ, fini nɔgɔ fara fɛn wɛrɛ kan, a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan, a bɛ taa si a cɛ fɛ yen. Ne ka suma a tɛ don a da kɔnɔ bi su in na. N kɔrɔ, baasi tɛ n'i ka kuma mɛn. I y'a fɔ cogo min a bɛ kɛ ten. Nasu. Naamu. I ma kuma mɛn? O tuma na i bɛ wuli ka don so kɔnɔ sisan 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 sisan. I mago bɛ se fɛn o fɛn ma, a yɛrɛ mago bɛ se fɛn o fɛn ma, a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan. Ne yɛrɛ bɛ daga n bɛ taa da cɛw ma. Ee, Yiriba, ala ka finiw tɛ ko. U bɛ taa don e de la. Han? A ka fini bɛ taa don e de la. O mun jaabi bɛ kuma ye? Hey, fini nɔgɔ fara fini jɛlen kan. A bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan. A tɛ si ne ka so kɔnɔ bi. Ɲagali bɛ sira o sira kan, e de bɛ k'a don a kɔrɔ. Aw bɛɛ taa mɔgɔ su kelen ye wa? Wuli ka bɔ yan! Ten. Hey, fara kan. N'a y'i pan fɛn fɛn kunna, a fara kan. I ka taa n'a ye. N'a ma nin kɛ, ɲagali b'a kuma suli. Zanbilen ni ce. Anba. Seriba, kɔri baasi tɛ yen? Baasi foyi tɛ yen. An bara. Anba. Nba. Anba. An ce. Ee i ka gɔyɔ ninnu n y'a mɛn dɛ. Ee u b'a kan. N kɔni b'a dɔn ɲina. Ah. Maa si tɛn'i da dugu in kɔnɔ gɔyɔ ko la. Ɛɛ A bɛ kɛ cogo di? Baasi tɛ. Du kɔnɔ ko ni mi cɛsiri ninnu fɛ a kɛbaga tɛ o. Kosɛbɛ, o ye tiɲɛ Ah. o ye tiɲɛ ye minɛ. Ɛɛ baasi tɛ. Ɛɛ o tɛ nakun ye. Zanbilen. F'i k'a dɔn diɲɛlatigɛ ko a kuma ka ca. O ye tiɲɛ ye. Nka e cuwa yɛrɛkɛ bɛ dugu in kɔnɔ cogo min na, ɛɛ Zanbilen, nin tɛ ko cɛɲuman y'i la dɛ. E o mun ye? Ka sababu ye k'i ka jagoya ko ye. E ni mun jagoya ko kɛ? Ne b'e ɲininka o. E ye muso nasun, i b'a ta don min, yala a dir'i ma jagoya la wa? E Seriba, o fana y'a kuma sugu jumɛn ye? N k'a diyara i ye de i y'a ta. O tɛ tiɲɛ ye. Ɛ i tɛ se k'a fɔ tiɲɛ tɛ o. E ni ne de ye denmisɛnninya kɛ dugu in kɔnɔ yan. Nasun na don ne ye kɔlɔkɔlɔ pan ka puruti kɛ. Ne ma kɔlɔkɔlɔ pan ka puruti kɛ dɛ. O siratigɛ la, i kɛlen don ka jagoya ko min sigi i den in da la, a bɔ a kan. I k'a ni lafiya. Ɛɛ cɛnin o, nin tɛ sira ɲuman y'i bolo dɛ. E i tɛ den to a k'a ka lakɔli kɛ. Ko fo e b'o o sama ka bɔ lakɔli la ka t'o don ko furu. Furu kuma bɛ tɛmɛ wa? Furu kuma tɛ tɛmɛ dɛ. Nin b'a ka lakɔli kɛ, n'a tilala k'a ka baara sɔrɔ, jɔn fɔlɔ b'a tɔnɔ dun? E tɛ wa? E kɔfɛ a ba de tɛna. Ɔ nka n'e y'a sama ka bɔ lakɔli la k'e bɛ taa don furu la, ni furu ma kɛ ɲafɛn ye, a tɛna kɛ n'a aw fila si ye. A tɛ kɛɲɛ n'a ka lakɔli ye, a tɛna kɛɲɛ n'a fa ye. I y'i sabali dɛ. I tilara? Fɔlɔ. Seriba. Namu. Jɔn ne de bɛ ka n den wolo? Maa si. Ne bɛ n den wolo waati min na, dugumɔgɔw tun bɛ yan. Datigi da sago b'a dari la. Mun ka d'u ye u k'a fɔ. Nka nin furu kelen in a bɛ taa la. Ne ma ne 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 den ne m'a wolo kalan kama dɛ. I bɛ kalan k'a senkɔrɔ. Nka ni kalan bila waati sera, ni furu waati sera, kalan bila ka furu kɛ. Kalan tɛna furu koyi. Muso mana ɲɛ cogo o cogo, i mana cɛjuguya cogo o cogo, i laban ye furu de ye. Wa ne ta in sera furu ye, a bɛ taa ka furu kɛ. Ne b'a ba furu waati min na, n'o ye Nasun ye, o tile ni waati nin, o ni sisan tɛ kelen dɛ. Hali ni Nasun tun y'a ba k'a tun tɛ ne fɛ, ale tun bɛ n'a yɛrɛ ye. Ɛɛ sisan diɲɛ furu de bɛ yen. N diya i ta dɛ, n diya i ta. A diɲɛ furu bɛ kɛ wa a tɛmɛ si la. A dɔw dɛ. E b'i sigi k'o lajɛ wa? Heyi, e yɛrɛ min bɛ ka kuma kuma, i hakili to i ka fɔtaw la dɛ. Kosɛbɛ. He, hali kun ne ni e bɔra ka kuma nin kuma in na. Ɔ bi e bɛna kuma wɛrɛ fɔ tuguni. Heyi, n'i bɛ fɛ an ka adamadenya ka taa ɲɛ, ɲagali ka furuko kuma, n'i tɛ se ka n dɛmɛ k'a ɲɛnabɔ, i sen bɔ a la. N'o tɛ an bɛ fili ɲɔgɔn cɛ ma dɛ. Ɛɛ Zanbilen, tiɲɛfɔba wɛrɛ tɛ yen ni ne tɛ koyi. I teri de ye ne ye. Ni ne y'i ye sira jugu kan, a ka kan k'i bila sira ɲuman kan. N k'i bɔ sira jugu kan k'i bila sira ɲuman kan. Nin tɛ sira ɲuman kisɛ kelen ye. Seriba, ne ka n denmuso don furu la, o ye sira jugu ye? Kosɛbɛ. I bɛ k'a don cogo min na dɛ, o de ye sira jugu ye. O kɔ m'a fɔ i k'a don furu la, o ye kojugu ye dɛ. Nka i bɛ k'a don jagosa ko min na, o de ye kojugu ye. Ɔ ɛɛ ne hakili la n k'e bɛ ka ne faamuya. Seriba, ne hakili la k'a fɔ ko e ye ne ɲin de ye, ja e ne jugu de ye. Dugumɔgɔw mana fara ne kan, an ka nin don furu la, ale bɛ k'i ba sira min ma, bɛɛ b'i ta kɛ ten, dugu bɛ taa ɲɛ. Nka n'an ye denw t'u yɛrɛ ma, ko mun mana mun diya u ka taa yen, heyi, n dɛ. Fosi t'a la. Fosi t'a la. Ɔ Seriba, ne bɛ k'a f'i ye n'i tɛ k'a faamuya, n b'a don a la bi, n b'a don a la sini, ne ta nin tɛ ye. Wa n y'a jɛ, i bɛ se ka taa bɔ n ka foro kɔnɔ. Ɔ yanni n ka taa, n'i y'a don a la diyagoya la, i sigi n'a kɔlɔlɔ ye dɛ. Kɔlɔlɔ foyi t'a la. Kɔlɔlɔ b'a la dɛ. Sabula e y'a di, i y'a di, a donna diɲɛ goyanye de la. Yala a bɛna t'olu diyaɲɛ ko k'u ye wa? A bɛ to goyanye ko dɔrɔn de k'u ye. E de ta y'a kumasuli ye. Heyi, Fɛn dɔ daminɛ man di, nka a laban ka di. O tɛ nin ye, o tɛ nin ye. I t'i cɛnin, y'a dɔn i tɛ sɔn ladili ma. Malankolon in, a k'i ɲɛnata ye. E de ye malankolon ye. A bɛ to i kelen kɔrɔ yan. E de ye malankolon ye. Mɔgɔ kuntan, ne bɛ taa. Ba taramɔgɔ. Ɛ Seriba, na dɛ, na. A kɛra di? Ɛ ne ko ɛ i ma t'i ka misi min bi fɔlɔ dɛ. Ba taramɔgɔ bilalen. E y'o ye bɛ wale ta kan. E kun ne kana n ta don furu la. A m'i bataradenya kari ka b'i la, o de y'i bila dɛ. Jadi bɛ den bilalen o. Hɛrɛ tilenna. Denbaya. Baasi fosi tɛ. Somɔgɔw? Tɔɔrɔ tɛ. Nse. A kɛra fama ye dɛ. Walayi a kɛra o ye. Nasu. Naamu. N b'a dɔn i dusu kasilen don nin wagati in na kosɛbɛ. Bawo denwolomuso bɛɛ lajɛlen ka Ala deli ye i ka den wolo min b'i dɔn. Nka maa si ka Ala deli tɛ i ka den wolo min t'i dɔn ye dɛ. Nka o n'a ta bɛɛ, i cɛsiri i k'i jija den in ka se ka taa a ka cɛlasigi la. Hali n'a nana tulokɔrɔ kuma duman fɛn fɛn f'i ɲɛna, kan'a lamɛn dɛ. A fɔ a ka taa fɔ a fa ye. N'i y'a lamɛn, n'a ye kuntanko fɛn fɛn kɛ, a malo fɔlɔfɔlɔ o ye e de ta ye, a kunmasulu fɔlɔfɔlɔ o ye e de ta ye. Wa ni fa b'a lagosi don min, a b'a lagosi ka don e de la. Hali fa dɔrɔn tɛ dɛ, ni dugumɔgɔw b'a lagosi don min, u b'a lagosi ka don e de la. O tun ye ne ka ladilikan ye k'a f'i ye. O diyara n ye Nasu. N y'i ka kuma mɛn. I ni ce. Ne bɛ sira ɲini fɔlɔ. Ala ka tile hɛrɛ. Amina yarabi. Nse. Ni musonin da bɛ wali kungow dɔrɔn de la, min b'a ɲɛ sira la o, a da b'o la, min t'a ɲɛ sira la o, a da b'o la. I t'i kungo jɔrɔ, i ka wali kungow to yen sa. E furulen san joli ye nin ye, hali Ala ma taa den kelen e ma se k'o wolo fɔlɔ. Ni nafigiya ye mɔgɔw da la. Fabu. Naamu. Ne ko i ni Seriba ka ko in. Ne kɔni bɛ fɛn o fɛn f'i ye, a ye sabali. A ye nin ko kɛ ji bɔnnen ye, nin ka kɛ nin bannen ye. Ji bɔnnen? Nin ye ji bɔnnen de ye. Nin tɛ ji bɔnnen dɛ. N yɛrɛ ɲɛ de y'a ye a bɛ ka don musonin fitinin fɛ yen. Nin ye kɛlɛ de wulilen ye koyi. Nin balawu bolo tɛ, ni n y'a ye fan o fan, ni n y'a ye fan o fan, a b'a dɔn ko a donna cɛ dɔ musonin fitinin kan. Nin ye mun jatɔ denya ye? Tiɲɛ yɛrɛ la. Nin dama tɛmɛna sa. Wa a ma don muso fɔlɔ kan dɛ. Nin ka n ta dɛ. Ɲɛ bɛ min na dɛ. Dangaden ɲɛ b'o la. Nin balawu tɛ ban. E ma dɔn ko Seriba ta nin ye bataradenya ye? Han? E muso ko ye cɛ in kɛ i terikɛ muso. E dugu yɛrɛ muso, dugu falen muso la. Npogotigininw bɛ yen. E ma se ka dɔ ɲini fo i terikɛ muso. Nin fana ma fɔ a la sa. Ɛ ja dɔ bɛ fɛn sɔrɔ wa? K'a ɲɛtana de ye maa tɔw ta ye. Nka zen ta a bɛ bɔ a ye minɛn fɛrɛlen ye. N'i y'a ye hali sugu kɔnɔ, a ta fila ni cɛ tigɛ. Ɛɛ Fabu, e k'i bolo da dusu la. E yɛrɛ bɛ kɛ sabalibaga nin ko in na koyi. A ka nin kɛ ko bannen ye, an ka adamadenya kɛ. E ni ne, ale, anw bɛɛ bɛ sigi yɔrɔ kelen na ka baro kɛ. An bɛ fɛn bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ. Ɛ n'a fɔra ko ni kɛlɛ ma ban, aw bɛ se ka gɛrɛ ɲɔgɔn na cogo di? Ne filɛ nin ye, hali ni ne ye n bolo da n dusu la, ne dusu yɛrɛ n'an bolo lawuli. Mun ye wesu de y'a ye. Wa a ma don musonin kɔrɔba kan dɛ, a donna musonin fitinin de kan. N yɛrɛ bɛ min fɛ, o tɛ fasan dan ye. N bɛ fasan bɔ a rɔ. Ne t'a to yen. A fɔ muso banna ka s'o ma? Hali n'a sɔrɔ a ye dugu laadalafɛnw bɛɛ sara, ne t'a to yen. Ni n y'a ye, ni ne ɲɛ dara a kan, bo b'a kɛ dabila. Dugutigi ye kuma bɛɛ lajɛlen f'a ye o don na ka ban. Ne hakili la k'a fɔ ko n'i bɛ kɔrɔbaya i hakili kan ka bonya ka taa, nka ale bɛ ka kɔrɔbaya, hakili bɛ ka dɔgɔya. Ee, nin man ɲi sa. Ah, nka ni ne ko n ka k'a dabila, ne bɛ ni e yɛrɛ de ye. Ɔ, ne y'a dɔn k'a fɔ k'e tɛ se ka jɛ a kɔ. Ɔ, n'a ko n'a kɛ cogoya min na, o y'a kunko ye. Ne tɛ nka jɛ a a jɔ bɛ Seriba la, a jo de b'a la. Wa n bolo kurulen don su tile, ɲɛ mana d'a kan fo k'a sa. Seriba, i mɛnn'i ta la, i tora nin kelen na. Batara de bɔra ne ka nakɔ la o don na ka taa fɔ ne ko ne bɛ ka denmuso don jagoya furu la, ko ne man ka taa k'o kɛ. Ale kan k'o fɔ ne ye. E kan ka ne dɛmɛ de, an ka ne ka ne den kunko dilan. E kan ka ne fara mɔgɔw kan wa? Mɔgɔ ɲɛnama tɛ dɛ. Ɛ, wulu fana ni ladili. Ɛ, ne ko a ma ko e o ma i t'i ka misiw min sa wa? A yɛrɛ y'i pan dɔrɔn ka taa. Misi minna don wa? A fɔ a bɛ taa min? K'a bɛ taa min? Ɛ, maa b'o dɔn wa? E ma e mana an sigi o sigi, e bɛ pan ka wuli, an sigi o sigi, e bɛ pan wuli. Ja ja, nin de b'a kan. A don ne y'e ye cogoya min na, ne b'a dɔn k'a fɔ k'e dusu kun man di la. N ko n sɔmina de kabiri a nana k'ale bɛ taa misi min. Ne yɛrɛ ye n sigi ka miiri, misi ni saba de b'e bolo. Ɔn, ja ja, Batara de bɛ ka t'i yɛrɛ min. Han, n ko n'i ye miiri, a dusukasi bɛna ɲini ka n fa. E Sara. Naamu. A fɔ nin tɛ ne ka ekɔli ko bannen. I ko mun? Ba ko ma ko n tɛ si a fɛ yen bi, ko wulada in na bɛɛ ko n cɛlakaw bɛ na n nɔfɛ. Kalan dun nafa ka bon ma, i ti boli. N bɛ boli, n bɛ taa min? Ni ne bolila, a bɛna kɛ sababu ye ne ba bɛna sɛgɛn kɔfɛ, wa ne ka kalanko bɛna tiɲɛ. I bɛ boli, i bɛ taa yɔrɔ min na, mɔgɔ bɛ sɔrɔ mɔgɔ min b'i dɛmɛ i ka kalanko la. Sara, ɲagalen fa bɔra ka min k'a la, ni ne fa ye nin kɛ ne na, ne bɛ dugu in haramuya fo haramuya ko 7. O don na, a fa bɔra k'a ci k'a fari bɛɛ lajɛlen banna. Hali mɔgɔ tɛ nin k'i jugu la, kuma t'i woloden ma. An fa ninnu ka sariya ko ninnu, a ka gɛlɛn fo k'a fɔ k'a ka gɛlɛn. An b'a fɔ k'an tɛ furu yɛrɛ, nka an bɛ kalan de kɛ. N'an tilala kalan na ka baara sɔrɔ, an bɛ sɔrɔ ka furu. A tɛ n lamɛn. Hali o don na, ne tatɔ ekɔli la, ne fa ko ne ma ko ne ka taa ka na sisan sisan, ko ne fana cɛlakaw bɛ ka na ne nɔfɛ. Ee Sara, e fana. Doni min b'i kun na, o kelen de fana bɛ ne kun na. O tuma, aw masaw bɛ fɛ ka mun de kɛ tan? U ka laadalako ninnu tɛ. O don na, an taara fɔ ba terikɛ Seriba ɲɛna n k'a kana Bala hakili yira ɲɔgɔn na. Ne b'a dɔn Seriba ye ba terikɛ sɛbɛba de ye, a tɛna dɛsɛ ba la fiyewu. Aw dalen b'o la k'a bɛ sɔn o ma? E ne teriw, an ka hakili kɛ kelen. Ala ye da o da da, a y'o dahirimɛ de da. Nin bɛɛ bɛ ban. An bɛ nin bɛɛ la, an ka kalanko de jɔrɔ b'an na. An ka se k'an ka kalan kɛ. O de ka gɛlɛn. An ka taa.